Jamaba ɲɛkɔrɔ ni olu tun bɛ k'u kanbɔ ni États-Unis tɔgɔ ye, jamana ɲɛma Donald Trump ale y'i ka dantigɛli kɛ sipa ka conservateurw ka lajɛba kɛnɛ kan. And we've also effectively ended the left-wing scam known as USAID, the agency. Lɛri kelen ani tila kɔnɔna la, Donald Trump y'i kanbɔ babu caman kan. Misalala Ukraine kan, a y'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko États-Unis musaka fɛn fɛn don Ukraine kɛlɛ la, ko jamana in kan ka o lasegin k'o sara États-Unis ye. I'm trying to get the money back that or secure. An ye wari fɛn fɛn don ni kɛlɛ in na, ne b'a fɛ u ko o de sara n ye, wa n bɛna dan sigi ni kɛlɛ in na, n bɛna dan sigi mɔgɔ faga ninnu na. An b'a fɛ ka dugukolo nafama walima taji pétrole de sɔrɔ, u ka fɛn dɔ d'an ma dɔrɔn. So we're asking for rare earth and oil, anything we can get. Sipa conservateurw ka lajɛba o bilala sen kan a ka ca ni san 10 caman ye, nka kɔsa in na de a kɛra cogoya ye walasa ka se ka Donald Trump tanto, janko ɲinan yɛrɛ a seginnen États-Unis ɲɛmaya la.